Ta'ala wa barakatuhu. Ayiwa, asilamɛw, an bɛ Ala fo ka Ala barika da. Ka Ala waleɲuman dɔn. Ka kan. K'a ɲini Ala fɛ. Diya ni kɛnɛya ani labanko ɲuman ni lafiya. O bɛ Ala bolo, Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ du min kɔnɔ yan nɔ, du in, Ala k'a barika. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ du min kɔnɔ yan, du in, Ala k'a jidi. K'a ɲini Ala fɛ, du in, Ala k'a kɔlɔsi. Du in, Ala k'a tanga ka bɔ jinɛ jugu ni fɛn jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma, kira n'a somɔgɔw kama, yɔrɔ in yɛrɛ kama, aw yɛrɛw kama, salala rasul. N'a jara an tigi Allahu subhanahu wa ta'ala ye, bi ka bɛn ntɛnɛn su ma, nanzara kalo tile 18, a kalo 9na, san 2016, an bɛ Mali la, Bamakɔ yan, Yirimajɔ, kulu sanfɛla den la, fo a dande, kulu sanfɛla fo a dande. An nana bɔ an badenw ye ka na an ɲɛ da u kan silamɛya nɔfɛ, kira ko nɔfɛ, jinɛ ko nɔfɛ. Rasulu sallallahu ta'ala alaihi wa sallim a ko ni mɔgɔ min bɔra i ka denbaya la ka taa denbaya wɛrɛ la Ala jati kama, ka n'i ɲɛ da silamɛ ɲɔgɔn kan Ala ɲɛda kama walima Ala ko kama, ko baraji b'o la min ka bon ni mɔgɔ min ye hiji siɲɛ 100 kɛ. Kitabu dɔ ko siɲɛ 70, ko o minɛ ne tewu i taalen bɔ i balima silamɛ la Ala jati kama, muso ko tɛ, cɛ ko tɛ, wari ko tɛ, tɔgɔ ɲini tɛ, bonya ɲini tɛ, ko walahi a baraji ka bon. Kuma fɛn min y'an se Siribela su in na, an nana an balimakɛ a n'an jɛɲɔgɔnkɛ, n'o ye Siriya Sidibe, Guinée équatoriale, a ye ci ɲɛfɔ an ye k'a fɔ Ala fani siriyara u kan ani ni a tɔntɔn k'u ye tɛgɛ dayɔrɔ nin sɔrɔ kulu sanfɛ yan, Yirimajɔ, ko yɔrɔ in ka jan kosɛbɛ, ko denbaya bɛ kungo kɔnɔ, k'a y'a ɲini an fɛ an kana an sen jɔ du kɔnɔ, an ka dakuruɲɛ fila fɔ, k'o bɛ kɛ dalilu ye nin du ma, o bɛ kɛ dalilu ye ale yɛrɛ ye, wa k'o bɛ diya ye. O kɔfɛ, ko a baw a n'a muso minnu bɛ yan, ko an ka a kɛ Ala kama ka na olu kunnafoni ni silamɛya diinɛ kalan cogoya ye, n'o ye seliji tacogo, seliji cɛnfɛnw, sun kɛcogo, sun cɛnfɛnw, jaga kɛcogo, jaga cɛnfɛnw, hiji kɛcogo, hiji cɛnfɛnw, seli yɛrɛ kɛcogo, seli cɛnfɛnw, janaba koli sababu, janaba kocogo, o tuma janaba nɔgɔtɔ balimafɛnw, o tuma su kocogo, su selicogo, sigiɲɔgɔnya hakɛ, den ni mansa cɛ hakɛ, muso ni cɛ cɛ hakɛ, walahi mɔgɔ n'i ka bagan cɛ hakɛ, ani kira somɔgɔw cɛ hakɛ, k'an ka na o kalan kɛ nin du in kɔnɔ yan. O kalan ka gɛlɛn du kɔnɔ n'an tɛ du yɔrɔ dɔn. O la bi an y'a ɲini Ala fɛ, lɛdu ka gɛlɛn, mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka lɛdu dafa, siga b'o ka maa ɲumanya la. Silamɛya tɛ dɛ, hɔrɔnya yɛrɛ dafa o tɛ tiɲɛ, hɔrɔn tɛ lɛdu tiɲɛ, ni hɔrɔn ko n ko o bɛ sa. O tuma silamɛya ka bon hɔrɔnya ye, ɔ ni silamɛya ko n ko k'i ka ci la, o bɛ kɛ. Ni Ala ma sɔn, a b'o ɲɛf'i ɲɛna. O tuma an ye lɛdu di ni Ala sɔnna Siribe ma, n ko bi n'a jara an tigi Ala ye, an bɛ se yan ka tila ka lɛdu di Seyida Aminata ma, n'o ye n yɛrɛ balimamuso ye, Aminata Sangare, ale furula Siribe la, a ka janto la, olu de ye ale denw ye ani a dɔgɔw. Siribe ni Sangare la, n'i y'a ta k'a lajɛ, Sangarew de ye belebele ye, an denw don, a ka janto la, a k'u tɛgɛ ta, a k'u bɛrɛ bɛrɛ. An ye lɛdu d'a ma bi, n ko ni Ala sɔnna, n'a jara Ala ye, n ko bi an bɛ na. An nana yɔrɔ ka jan, nka kanu hali n'u bɛ kabakolo la, ni mɔgɔw bɛ yɛlɛ, anw bɛ yɛlɛ Ala kama kɔni, Ala kama baara nimisa t'o la. N'o tɛ karamɔgɔ min bɛ yɛlɛ aw nɔfɛ kulu la yan, jatigiw la, o ka dɔgɔ, ka dɔgɔ, sabu olu ɲɛ bɛ diɲɛ de la. O tuma anw n'u ɲɛ bɛ an kaburu la. Ne bolo kulu sanfɛla in fɛrɛ mɛ ni kaburu ye dɛ. Ah, kulu sanfɛla fɛrɛ mɛ ni kaburu yɛrɛ. Wa a sira ka ɲi kaburu sira ye. Sabu a sira kan i ni cɛw bɛ bɛn, i ni musow bɛ bɛn, u nisɔndiyalen, u bɛ yɛlɛ la, i ni disatigiw na bɛn, walahi i ni kɔlɔsitigiw na bɛn, walahi i ni tɛmɛ misiriw la, i ni ala tɔgɔ fɔ kan mɛn. Mɛ kaburu sira, walahi i ni maa ti bɛn abada min ɲi bɛ fɛ. N'a kɛra an fɛ an nana nin du kɔnɔ yan, an ɲɛ dɔw kan, k'an dɔn, an ka ɲɔgɔn dɔn, an ka ɲɔgɔn dɔn kɔfɛ, n'a diyara Ala ye, an bɛ sɔrɔ ka kalan kɛ. O kalan a kun ye lahara ko ye. Sabu a yirala kira fɛ, a ko kunfin bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ. Kunfin bɛɛ. Ne m'a fɔ tubabu kan, ne m'a fɔ arabu kan, mɛ mɔgɔ min ti a ka Ala bato cogo dɔn a ka kan na, jahanamɛden don. O tuma n'o t'a dɔn, f'an ka ɲini k'a dɔn. Hakɛ min bɛ cɛ ni muso cɛ, o b'a la. Cɛw ye muso kalan Ala ka diinɛ na, n'i tɛ se, karamɔgɔ dɔ ta o k'a kalan. N'i m'a kɛ, i bɛ taa jahanamɛ na. O ye ne ka kuma ye, o ye ka kuma ye. O tuma n'o haya n'o kɛra tiɲɛ ye, n'an mago bɛ kisi la, f'an ka kalan kɛ. Ala ye fɛn fɔlɔ min fɔ kira ye, a'udhu billahi mina shaitan la'in rajim kɔfɛ, n'o ye bisimilahi rahman rahim, o fana kɔfɛ, Ala ye min fɔ kira ye, o de ye ikra. Muhamadu kalan. Kalan jumɛn ye? Arabu kan ko tɛ, tubabu kan ko tɛ, sinuwa kan ko tɛ, angilɛ yɛrɛ ko tɛ. Ne m'a fɔ o ye haramu ye dɛ, nka diinɛ mago tɛ kan na. Diinɛ mago bɛ Ala tɛ mun fɛ, diinɛtigi o dɔn. N'i y'a dɔn ni kan min ye, o y'i kungo ye. Ala bɛ mun fɛ, diinɛtigi o dɔn. N'i y'o dɔn ni kan min ye, o y'i kungo ye. Ala mago bɛ min na jɔn na, o ye nin de ye. N'o dafara, a banna. O tuma su in na, n k'an bɛna foli kɛ ninnu na. N'an ye ɲɔgɔn sira bɔ, an bɛ ɲɔgɔn hinɛ minɛ, an bɛ ɲɔgɔn kanu, an bɛ ɲɔgɔn makari. O tuma n'an ye ɲɔgɔn kanu, an bɛ limaniya sɔrɔ. Limaniya kalifi 6, a bɛ dafa an na. N'o dafara, muminiya bɛ dafa. Ni muminiya dafara, alijinɛ ko min fɔra, Ala kira ye layidu ta, sallallahu ta'ala alayhi wa sallim, a ko mumini n'an sara yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ alijinɛ na. Mumini ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min dara Ala la, ka jɛ nege kɔ, k'i tilen ka Ala ta kɛ, a bɛ f'o ma mumini. Ni cɛ don, ni muso don, arabu k'a ma ko muminata. O tuma ni mumini ni muminatu ta ye alijinɛ ye, a dun tɛ sɔrɔ abada fo an ka limaniya. Limaniya tɛ sɔrɔ abada fo an ka ɲɔgɔn kanu. Ɲɔgɔn kanu tɛ sɔrɔ abada fo an ka taa bɔ ɲɔgɔn fɛ yen. O de ye anw bɔ kadɔbuguni na nin dibi la, k'anw bɔ kadɔbuguni na nin bɔgɔ la, k'anw bɔ kadɔbuguni na nin sɛgɛn kɔnɔ, ka n'an se cun nin yɔrɔ in na yan. N ka minɛn ɲɛ da o kan. O don an bɔra kunasini, an bɔra Tamani ziyara kɛyɔrɔ la, ka kunun kɛ wajuli la. Bi bɛɛ kɛra farikolola baara yɛrɛ la, n'o ye baara fin ye. Wulada in na, wajuli kɛra kadɔbuguni na ye. Su in na kun, an bɛ aw ɲɛkɔrɔ yan. Lafiya tɛ mumini ye diɲɛ na yan, fo don min na sara. A balimakɛni nana fo ka n'a yɛrɛ yira a la. Ni n badenw nana, n yɛrɛ tɔgɔ ye Ali Sangare, diinɛ kalanden don. N tɛ karamɔgɔ ye dɛ, n ye kalanden ye, nka n ye mini min dɔn, n ko n bɛ mɔgɔw de dege o la yanni Ala ka wele ka na, n'o ye saya ye. A n'an taamaɲɔgɔn nana, Lasina Kɔnɛ min bɛ na minɛ la, kameratigi Yaya Fɔnba. Ninnu ye Ala ka warabaw ye, ninnu y'u ka baara bɛɛ bila diinɛ ko kama, su ni tile ko fɔ diinɛ in ka jɔ. N'olu bɛ taama na ɲɔgɔn fɛ ka na nin kulu sanfɛ yan, Yirimajɔ Siribe la. N'a diyara Ala ye, n k'an bɛ foli kɛ ka dugawu kɛ n'Ala in kɛra sɔnna. A bɛ ŋɛnɛw siri, an bɛ jɛ ka dugawu kɛ. Dugawu minnu bɛ kɛ nin sigiyɔrɔ in na, siga foyi t'a la, Ala b'a minɛ. Sabu a bɛ kɛ Ala ɲɛda kama. Anw bɛ diɲɛ fɛn o fɛn kɛ, an b'a bɛɛ k'Ala kama. Anw t'a dɔn ko waritigi bɛ diɲɛ na, anw ye Ala de dɔn. Anw tɛ sanutigi dɔn, anw ye Ala dɔn. Anw tɛ masakɛ dɔn, anw ye Ala dɔn. Sidibe yɛrɛ bɔra an fɛ yen, n'o ye cɛkɔrɔba dutigi ye, n y'a fɔ a ye, n ko ne bɛ baara kɛ n kaburu kama, n t'a kɛ maa kama, n tɛ fɛn d'i ma wari kama, n b'a kɛ n ka Ala kama, wa n mago tɛ maa ka wari la, n sirilen bɛ n ka Ala la. Sabu an karamɔgɔ y'an dege o de la. O tuma ni an tɛna kɛ karamɔgɔ janfa kalanden ye, i kan ka ko dɔ fana kɛ dɛ. O tuma an ɲɛ yɛrɛ la, n bɔra sunɔgɔ la, Ala sɔnna, an bɛ dugawu kɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله. آمين. حق قدره. آمين. ومقداره. آمين. العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. عداد ما في علم الله صلاة. آمين. دائمة. آمين. بدوام ملك الله. آمين. اللهم صل على محمد. آمين. وعلى آل محمد. آمين. كما صليت. آمين. على إبراهيم. آمين. وعلى آل إبراهيم. آمين. وبارك. آمين. على محمد. آمين. وعلى آل محمد. آمين. إنك آمين. حميد آمين. مجيد. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم والعظيم سلطانك. اللهم أجزانا أشيخنا الولي سيد المختار خير ما هو أهله. اللهم أرضي على الروح السيدي الشيخ الشريف عثمان مداني حيدر الشيخنا الشيخ عشاكنا أولهم أواخرهم يا ربي. اللهم أرضي على الروح الغوث ثقليل سيد ومولاي عبد القادر جيلاني وعلى شيخنا الشيخ عشاكنا أولهم أواخرهم يا ربي. اللهم إني أعوذ بك من كل صيب يردني وأعوذ بك من كل غني يدفني وأعوذ بك من كل فقر يلهني. اللهم إني أعوذ بك من الحمل والحزن وأعوذ بك من الهج والكسل وأعوذ بك من الجبل والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال وقهر رجال. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أسمله شاي الله ولا تكلني إلى نفسه طرفة عيني يا رحمن يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا الله يا أحد يا مجود يا جواد أنفاني منك بنفاتي خير تغنيني بها عن من سواك إنك على كل شيء قدير. اللهم إني أعوذ بك من كل صيب وأعوذ بك من كل صيب وأعوذ بك من كل صيب يردني وأعوذ بك من كل فقر يلهني. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حارس عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنات والناس ناس ناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وسليمان وداود ويعقوب وذو الكفل والنبي الجميع صلى الله تعالى وسلم. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. N bɛ dugawu kɛ Ala k'a minɛ, du Ala k'a kɔrɔta, bi Ala k'a jidi, bi Ala k'a ba ma. Ɲininikɛla minnu bɛ tunga na, Ala ka tunga jɔ, minnu bɛ Mali kɔnɔ yan, Ala ka Mali jɔ u la, Ala ka Mali nɔgɔya, jamana Ala k'a basigi, jamana Ala k'a fiɲɛ bɔ, jamana Ala k'a tɔɔrɔ ban, Ala k'a ban, Ala k'a ban ɲɛna, Ala kana ban kan, an karamɔgɔ Ala k'a mɛn ɲɛfɛ, Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye, kira hɔrɔma kama, yɔrɔ yɛrɛ kama, sallallahu alaihi wa sallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.